ale fan caman na ka kɛ ni armée ka kunungo bataki ye bingalikɛlaw ni bamanjɔlen ni ɲugawale kɛbaw kɔni gɔndɛrɛla pick-up dɔ kɔnɔna na n'o ye mobili dɔ ye tibezaskaw olu fɛ yen waleya in yanni ta ka kɛ mobili in kan armée lakɔlɔsili kɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ye k'a fɔ mobili in kɔni bɛ ka taa sira min fɛ o tɛ sira ɲuman ye o la sa Kidal marabolo kɔnɔna sa mobili n'a kɔnɔma bɛɛ lajɛlen min ye pankurun kɔni ye ale ye goni jigi u ka yɔrɔnin kelen olumasiri tabaw y'a yira sa ko wulikajɔ ni cɛsiri bɛ sen na basigi ni lafiya bɛ se ka don an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na cogo min na o kunungo kelen min ye armée ye ale ka wulikajɔ mun kɛra ni pankuru ye fana Kayi marabolo kɔnɔna na ani Yoro marabolo kɔnɔna na gosili caman olu kɛra ka ɲɛsin bamanjɔlen ɲugawale kɛbaw ma min ye Yoro kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni Kayi yɛrɛ ale kɛrɛfɛla la baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ye bamanjɔlen ni ɲugawale kɛbaw dogoyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen kɔni ko caman kɔni olu karila kɛlɛkɛminɛn minnu tun b'olu bolo olu fana caman nɔɔni na wulikajɔ ninnu senfɛ ni pankuru ye min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye sa ko a kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ min ye baara mun filɛ sen na nin ye ka ni ɲugawale ni bamanjɔlen kɛbaw bɔ baara la kibaruya sanuma mana kɛ maa bolo i k'o di armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri foyi tɛna b'o la yaasa baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na hakilisigi ni basigi ale kɔnɔna na fala hukumu kelen kɔnɔna na sa maliden minnu bɛ kɔ kan u bɛɛ lajɛlen tɛ kelen ye n'o y'a sɔrɔ dɔw bɛ yen olu kɛlen don ka sira wɛrɛ ta i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min fala ye ni ko kɛra ni politiki ko don i bɛ se ka bɔ k'i hakilina fɔ fanga ye ko dɔ kɛ a ma ɲɛ i bɛ se ka bɔ i bɛ hakilina fɔ politiki baara dɔ kɛra kiiri dɔ tigɛra waleya dɔ kɛra sɔrɔ ko ta na sira fɛ i kuntilenna n'i ka ko faamuya cogo ye min ye o dagalen don maliyɛn bɛɛ lajɛlen o yɛrɛ tɛ kɔkan mɔgɔ dɔrɔn i bɛ yan o i bɛ kɔkan o bɛɛ lajɛlen yamaruyalen don i k'i hakilina fɔ o la bonya ni karama kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma nɛnini kɛ nka fala ye faso yɛrɛ bɛ jɔ ni tuloma minnu ye sɔrɔdasiw bɛ o la o de la bi an balimakɛ Abibu Cam a ma bali ne kɔni na a ka ni laseli ma bali ne na sabula n b'a la kɔlɔsi a mɛnna a ka kuntilenna ni maa caman ka kuntilenna tɛ kelen ye wa k'a fɔ fana ko hakili su bɛ don a la k'a bɔ a hakilina kan ayi kuma dɔ la a bɛ se ka fɛn dɔ fɔ a bɛ gɛlɛya i ma nka a ka miirina don a n'a ka ko faamuya cogo la a b'a kɛ bonya ni karama kɔnɔna na a ye min fɔ kunun fala ye an ka jɛ an k'a lamɛn a kuntilenna ye maa caman b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na. Salut Internet. Malien aw bɛ fo dante foli min na aw balimakɛ don Abibu Cam depuis Paris, l'enfant de Crémis. Malien an bɛ bi jeudi la le 11 septembre 2025. Malien mangan cayali mo parce que la dernière fois an y'a ye Mali la terroriste nous je vais dire ça comme ça nous dɛmɛbagaw komi dɔw ko ten ko mɔgɔ kana fɔ ninnu ma ko terroriste k'i ka fɔ ko djihadiste ko sinon ko terroriste tɛ bon ne b'a fɔ ko terroriste ne t'a fɔ ko djihadiste ne b'a fɔ ko terroriste et terroriste de don n'u dɛmɛbaga bɛɛ bref ko bina jara basa a bɛ hakɛ to quoi kuma fɔ cogo la basa dɔ sigilen don ko bina jara k'ale bɛ maliyɛnw menacer ale bɛ maliyɛnw jatigɛ k'u siran k'u girin des voyous quoi en fait i b'a ye maliyɛn dɔw de bɛ k'o ta k'o kɛ héros ye quoi kabako don a ka bɔ hakili ma bilahi c'est-à-dire j'ai l'impression que on bɛ ka reculer de régresser de non pas avancer et puis Mali kɛlɛ la de 2012 à nos jours il y a certains Maliens ils n'ont rien compris ma foyi faamuya wallahi u t'a dɔn fɛn min bɛ sen na quoi donc par conséquent u bɛ réagir c'est-à-dire voilà cogo mun ka d'u ye et puis bon voilà penser que tout va bien quoi mais non ils se trompent. La dernière fois ne vidéo que j'ai demandé aux autorités ka bɔ ka explication dɔw di parce que jamana kɔnɔ ni nin ko sugu bɛ ka kɛ que ça soit vrai ou faux parce que aw kana ɲinɛ yɔrɔ dɔ kɔ sur les réseaux sociaux il se passe beaucoup de choses c'est-à-dire fɛn minnu bɛ tɛmɛ réseaux sociaux kan a ka kan bɔ ka kɛ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye tiɲɛ don ou bien nkalon don wali kelen mesure min b'aw bolo k'a ta nin ko la pour rassurer la population ɲɛ nin de bɔra n y'a kuma fɔ quoi o kɔfɛ bon gouvernement bɔra en DIRPA yɛrɛ bɔra ka communiquer ni fɛnw kɛ c'est bien maintenant ne bɛ min fɔ tout simplement il y a certaines personnes olu yɛrɛ bolo n'i bɛ kɛlɛ la contre Assimi n'i tɛ Assimi fɛ donc tout est permis pour ka fanga in déstabiliser quoi c'est à dire que ils sont prêts à pacter avec les diables pour que k'u ka jamana bi
parce que mirina mimbolu kuna dro asminga ta d'une manière ou d'une autre. Or que moi Cham au teneka mirina e kadamunka ba nyefawe malien. Il faut pas oublier l'histoire. En même temps, ne manina ne o de quoi. J'ai pas oublié. Et ce qui se passe, ça fait qu'il y a certaines personnes éloignées Kaboula. Moi, je ne peux pas collaborer avec ces gens-là. Et je ne peux pas accepter. Et je dénonce. C'est très clair. Tchemima Mankou n'était quoi. Donc, il va y avoir et terroristes, ça dit que Barade est à leur place. Comme Assimia Fokateme. Mais c'est la vérité. Itise, Mamounou Mekanga Moro Faraka Duguchi. Ebo Oluka Louangi quoi. Ça veut dire Ebo Oluka vidéo de partager quoi. Ou qu'un message ou c'est là, comme ok héros minte héros bina jara c'est qui. A clé jolen que la tesene la billahi. Billah a tesene la. Bon au Rebecca tako que héros et comme Malion papa Boudjaka. Par qui? Par certains Maliens. C'est inadmissible. Moi je vous le dis très clairement, c'est inadmissible. Ini terroriste c'est ka barake quoi, kidnapper bedien qu'on attaque quoi. Il sait que terroriste de me connaît ni me kiffe. Il sait que séparatiste de me connaît ni me kiffe ne chamtake quoi. Il faut que les choses soient claires. Réseau sans fait qu'est-ce que tu vois? Certaines personnes ou la kolu de galouangi que nire doka posu ko asimini ko général Bina Diara. Fouba Fote malien ko général Bina Diara ko lubo de fait plus que Assimi. Bon, ni un imposu sougouye. Quand faut que nous l'outil la morobe à qu'il n'a qu'elle n'a, mais tu dois te poser la question. Ils se sont radicalisés, par conséquent, moi je me suis retiré. Net c'est que tu n'intasera quoi, je peux pas le faire. Et c'est très clair. Il faut Jamana mi, il wolola un kamoyen quoi. Au cas bien, au dé kassoé, parce que Assimi nous nous meillons pour nous qu'elle est. Quelle bêtise, Maléon, quelle bêtise. N'inchien de te kafo. Qu'on y a fondé, il tourne de, il est qu'elle est bladé. Ça dit, on veut faire Jomi Manette quoi. Ni mieux de na réseau qu'il n'est qu'un scandale. Ni mardato il a sans prendre en compte. Billah, sur tous les plans. Comment t'aider Dalou contre Dalou, Bila Jowalla. N'intèque quoi. Moi c'est qu'à Baïka Jamana là jusqu'à ce que qu'à terroriste de Meka Jamanaka. Ou à oube fait minga que ne connaît de tala. Parce qu'il y a un exemple de quoi. Au Djoume, Kofo Assimi ne Kabo ni coup d'état, on est Chamason. Kadamunka, on a vu en 2012, lorsque ATTB Kele Chamanchela. Au lieu que Maléon a frappé quand terroristes ou Kume au Mokede, ou ATT Bini. ATT Bina Domina Kadamne Kidalfo Kona. D'où fin fébé à Bebina. Yorodjante, à quel encore 2012, Beba Kalama. À Mamede. Moi j'ai des souvenirs, moi. Ika politique quel est quoi Assimi Mandia quel est quoi tu comme kadie moi c'est pas mon problème mais quand ta fera djihadiste ou ko luka promotion que wala que le comme o kana folu mako terroriste mon frère c'est à dire machima ni ga ke malien quoi mo chité ke a fo la ka ki ke malien il nana soro ye malien li il fani bani moke par conséquent o jamana defani ma wajibi di wa ne cham de afo ngonte terroriste demain terroriste de mes bras, non seulement titre de mes wambi dénoncé, m'tête d'aumare. Jamana chite du gougolo ka kone bo, c'est-à-dire que nga jamana mine ka di o makwate, ne cham. Anga chien fo n'oron quoi. Kobe kata sera mi fait vraiment, ça devient radical. Ça dit que c'est non, net ici, je peux pas. Non seulement je peux pas me taire et je n'accepte pas ce qui se passe le jour aujourd'hui. Mali bini me John est arrangé. Aya a louanjou ke bina jarade kri krakri a donade ou bisu jeninde ou a donta. Lorsque l'armée oulilou kamakatu bunte akumana, vous avez dit quoi? Rien que dalle. À un moment donné, il faut que en raison garder. Mobe seka mo mimbe fanga la ko kele. Ça c'est purement politique. Mais tu peux pas déstabiliser ton propre pays parce que mounou me fanga la keto loufe. N'était là, terre doit la bin, terre doit la sini. Je n'accepte pas. Ni injustice il faudra dénoncer, c'est ton droit absolu. Ni minkera namanye à fort. Nous et des chambres dans mandi et boyka fort, mais aller jusqu'à terroriste ou barakou placé là. Dans un dendo si les réseaux sans fait quoi ou on terroriste de demain à Siminka. Et d'un coup de main, côté fort.
toi, tu as la bouche pour dire pour les autres, mais date m'aurait fait que t'as fait quoi. Comme ça que tout dit. Tu as quoi jamana fait quoi. Voilà. Donc, nous coup de gueule marqué parce que n'y a pas là depuis quand il me a qu'un nebe qu'à suivre. Et j'attendais que nous n'avons pas communiquer de que. Voilà pourquoi on a vidéo terminé na mboranya kuma fo. Wo muna ote boka kuma population fait. Parce que mi me ka fouiller ou be ka daud la, mi me ka yurlo ou be ka da odela. Awere bora odela kan kuma fo. Ko information ga di attend. A djele tien ka fo malien we. Malien be dawla ou ba tu ko ka barake. Mais na tura kana ça veut dire que ka to mo do de be bo réseau ka munu me ka terroriste ka barake kana malien kuna foni. Olu be nyuma fo. Ou be juma ne fo, ou be juma ne ira. Hal ni bisi mi attaquer ou be gribasa ka bo non seulement ta ira ni ne kera c'est triste ka condamné ou be bo de kan ni sojana. Voilà pourquoi je dis que on ngani amay. Voilà, ni en faut kibe ka assiminer demain. Mi dabara badinja fo kana dawma de wole ka direct la ka na sigi question fin fait ja dugukolo ka poser mbi bo fientri fait billahi. C'est dokera quoi. Il y en a marre avec ces gens-là, ça dit que utadu be kelemi reko. Nous de fois, moi me rond-point na porte de sortie utado. Ils sont en train de tourner autour des ronds-points, utadu be bo sortie mi fait. Ne mun kele suguye, iga jamana. Na bina asiminga taka boembi. Ebe mi fait non non be se ka mun eglam. A binen ko fait. Mi en sur 2012 avait fait au regard sur Tugunia. Mais pas question, on peut pas accepter en tant que chicken. Coup d'état sur coup d'état parce que mi me olu banda oui. Au ba fait coup d'état ka asimina, asimin ka di do oui. Oh munu mena coup d'état ka asimina do phénomène a fo ko lu to fait de coup d'état ka ke. Jome Johnny malide a ke. Ite mirini cerveau ya. Faut arrêter vos conneries. Sur ce mbalma au vidéo tobe ko fait. One love à vous tous.